Biye tɛnɛndon ye sɛbtanburu kalo tile 8 san 2025 Bamakɔ News TV jabaranin filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sendumanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na sibiri don sɛbtanburu kalo tile 6 san 2025 ka kɛɲɛ ni baaraba dɔw ye Kayi ale marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko an ka Mali finitigilakaw ye wulikajɔ dɔw sabati marabolo kɔnɔna dɔw la n'o de bɛ tali kɛ Jema ani Yorodi Sahel ni ɲɔgɔn cɛ ni ka bɔnɛ banfula don Bamaji tigilamɔgɔw kunna ni ka sebaya sɔrɔ olu kɔni kan. A yirala k'a fɔ fana ko ɲininiw ni baaraw nato senna yaasa tigɛ ka se ka da nin ma kofɔlen ninnu kan. Ko nin b'a yira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw bɛ k'u seko n'u damayiraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa dugudenw n'u bolofɛnw bɛ se ka to lakana kɔnɔ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ o sibiri kelen kɔnɔna na Bamajiw ye Ngwara da dugulatagala dɔw kan Faya kungokolon kɔnɔ Zantigila ni Kasela cɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye sɛbtanburu kalo tile 6 don san 2025 Mɔptikaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 22 waati ye. Maajugu dɔw taara ka taa tiɲɛni kɛ campement na min filɛ nin ye polisiso kɛrɛfɛ. Waleya jugu min taara ka ɲɛsin campement in ma kɛra sababu ye ka maa 2 bɔnɛ ani la campement gardien ni client dɔ. O kɔfɛ maajugu ye fiɲɛ don u senkɔrɔ tigɛ ma se ka sɔrɔ ka da u kan. Ka kɛɲɛ ni u ka ntolantanw tanko 5nan ye ni o ye Super Coupe de football ye min dara an ka furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la Général d'Armée Assimi Goïta. Ale ɲɔgɔndanw kɛnɛ sigira kunun karidon sɛbtanburu kalo tile 7 san 2025 Stade Mamadu Konate ale kɔnɔna la an ka minisiri ɲɛmaa ni o ye Général de division Abdoulaye Maïga ye. Ale ye ɲɔgɔndan kɛnɛ in datigɛ ni o ye finali ye. A yirala k'a fɔ Kulukoro équipe ale kɔni ye sebaya sɔrɔ Mopti ale kan. Cakɛda min bɛ wele ko la MRTP ani l'APDP ka fara an ka minisiriso min ɲɛsinnen don kunnafoniko ma u ye wulikajɔ dɔw kɛ ka dansigi kɛ wale jugu dɔ la min bɛ tali kɛ an ka carte minaw kan. Maajugu dɔw y'u sen don an ka nina kunnafoni ɲinini na. A yirala k'a fɔ tigɛ kɔni sera ka da a ma kofɔlen ninnu kan ala ni wulikajɔw ni cɛsiriw fɛ dan kɛra u ka baarajugu ninnu kan. Ni lajɛ min sigilen filɛ an ka minisiri fɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don sigida lakanani ma ka fara a minisiri tɔɲɔgɔnw kan ni o dɔ ye kɛnɛya minisiri ani minisiriso min ɲɛsinnen don muso ni den ani denbayaw ma. Ni kɛnɛ in sigira yaasa ka waleɲumandɔn kɛ u ka cɛkɛla kɔrɔ minnu bɛ lakana baara la ni o ye ozoforow ye ani muso cɛsabatɔw ani falatɔw u ye bonya kɛ u ye walasa k'u ka baarakɛlenw waleɲumandɔn o dɔ bɛ tali kɛ baloko kan. An ka minisiriso min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ma a y'a ka laadaw timɛ ko kura ka d'a kan jɛ ka farikolo ɲɛnajɛ min bɛ boloda a fɛ a y'o baara dɔw ɲini don lycée Ben Umar Sy la. Ni farikolo ɲɛnajɛ in bɛ ka kɛ ka da hukumu min kɔnɔ o de ye kupu min dara an ka furancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la Général d'Armée Assimi Goïta. Nin kɛnɛ in kɔnɔ an ka marabolo 19 a farikolo ɲɛnajɛkɛla bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ. Ni faranga ɲɔgɔnna kun ye min ye bɛn ni kelenya u bɛ se ka sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. An bɛna an ka kunnafoniyaw kuncɛ ni kɔkan kibaruyaw ye. Senegalikaw fɛ yen nɔ yɛlɛma dɔ donna u ka gouvernement kɔnɔna na. Maa dɔw bɔra ka maakura dɔw don. A kun ye walasa hali bi laɲini minnu ɲininen don jamanadenw fɛ o laɲiniw ka kɛ sɔrɔ fɛn ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛma donna u ka minisiriso min ɲɛsinnen don jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani minisiriso min ɲɛsinnen don sariyako ma fo ka taa se minisiriso min ɲɛsinnen don jamanadenw an'u bolofɛnw lakanali ma. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni senfɛmɔgɔw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.